أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. wajabate namu biye jumaye biye lahorom madunye alabatu ani alanyini wajabate Allah taala ibuna ramadan ni jinani meleke da ode kama ka batu ka alanyini ka deli wajabate nga juma dunya ikado batu asangura talembe kosobe adeli ala deli na yafa deli ikado kateli alabulu ama nyini subhanahu wa ta'ala fe Allah taala mi nali nyeda nyedalingwa fe ikado kalu le dolo ko ken noro min naati duga ni zebe Allah ta'ala ala min go kale jinya da Muhammadu ya Rasulullah o kanu koso wajibati ka do jina ni meleken wurdane ika do awafen min dona min madon min nyefora min nyera man nyefo wajibati ni bele jile dara kira bande kanu koso kira folo ani kira laba amma nyini subhanahu wa ta'ala fe ala min dara ko ke ala min nyonge buna ramadenye amma ke jiriye amma ke baganye wajibati ka do ambe hami hakli bana wajibati ka do nyajibi bwana Allah ta'ala minyo ke o masasangoro tali atita dugula atesno wajibati atinyine amma nyine Allah ta'ala fe alami nale de nyeda wajibati ka do masiri minu nyo fi o temene ngofe wajibati ka do kakaba ko fonda nyena wajibati Allah ta'ala meleke ba keme konondo bi konondo ni konondo alami nale oluda uka batu ukubla akachila wajibati ka do meleke duru no kero nyemai minye tayiru mayiru abisu meleke maut minye meleke minata ko jibrila Allah ta'ala mi semasa min nya jine ba keme konondo bi konondo ni konondo da wajibati ka do jine duru ko ka nyamai abas jine kibiru jine mutar jine min nya sama urusu jine trafatain jine wajibati Allah ta'ala mi akashe kono wajibati ka do jine kulu ni ya faranyanga kulu bata ani shegi kulu minu ngofora min dona Allah ta'ala ka seba kono ko kulu mi mazuba kulu hazu kulu safa kulu marwa kulu turusina kulu o ala bele o ala amba nyina fe minye awnye aminu mbe giya fami be no kama ko mali amba nyina Allah ta'ala fa anga jamana ka suma amba nyina Allah ta'ala fe akanga jamana kishi amba nyina Allah ta'ala fendama min dale me ka anga jamana segere on nyere tado waje bate ka do kono vela ka kala jamana chamanje ka kala jamana nyemo ni jamana komo famu baliani gela chama be politiki mo ikado famu ya balia ani gela chama be Allah ta'ala ka sangorota ka tinya jirana wajibata bi babban jugo mina wajibata Allah ta'ala ka ban Allah ka hera shuru malika Allah ka hera shuru malika anyo nyina Allah fe Allah ko kaka ala kama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Ali sayyidina Badr sayyidina Bakar sayyidina Usman baraka kama magani madne baraka kama kurishu baraka kama wajibata sebe Allah ta'ala bi wallahi sebe Allah shuko ani dugje jete jamana donga nywa mu kafara nywanga ka kakilinyi usebe Allah yani yake karamo wajibata sebe Allah ba manje minu ndagale do andala ma fala minu ndagale do andala wajibata shuko ni dugujete fu yelama tam ka uke akil nan matgi usebe Allah ta'ala ala koke ya rabbi ala koke wajibata ka do anga de ka antiga korota sanfe deki tiga korota sanfe fatia tobli gala tobli dabla soberke clean da krafe do kara mubli bolila karamo ko ka fatia ne be na koy angara mo ba minu mbe bojo wata ngara mo ba minumbe afuyi ku ka faranga nga dugo ke jamana de ina fo joni as-sayyid Usman Madana Sharif Aida bilibile nyoro shirfu ke bilibile Amadou Hadi Tal bilibile Imam Diko bilibile bojo wate afoni almunni ni waluju ye ku ka faraneka nga dugo ke jamana yi aya bulo korota dagi tiga korota karamo ko ka fatia kadide minash shaitanir rajim Allah aya bulo korota aka furugo nyana bora الله لا شريك له الله لا شريك له لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم فانتابي جوانا لا يبلغ رتا آمين محمد رسول الله آمين الحمد لله رب العالمين
karamɔgɔ dɔ tungara naam mbala sogo bɛ di Bwajabate naamu ngana keguma o shi kacha ni ngana naloma yi Bwajabate mbi boni sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant Ablaye Jara ade ni y'a ka fasiri ye Bwajabate i k'a dɔn wulikajɔ ani sɛgɛsɛgɛli bolo kan wele bilala min ye général Musa Diawara Damangile Bwajabate i k'a dɔn gendarmew fɛ min ye kiritigɛlaw ye i k'a dɔn olu ka kutumu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Burama Ture ko ye i k'a dɔn awa kɔsɔn in na kɔnɔ a ko bara ka teliya kosɛbɛ sabula min ye Abu Musa Diawara ye ale de kun ye directeur général SE Bwajabate k'a dɔn fanga bin ni bi cɛ i k'a dɔn awa dankɔrɔba yɛrɛ sumanen don a mama kumakan mɛn sɛbɛnnikɛla ko a denkɛ ka kɔɲɔ na i k'a dɔn a yɛrɛw de senfɛ n'o tɛ Musa Diawara ani maa ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la sɛbɛnnikɛla ko min ye kiritigɛlaw ye min ye Abu Burama Ture bi fa waati min kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ awa min ye awa sécurité d'état o jabala gɛlɛya in ye Burama Ture sɔrɔ ye o tuma min ye général Musa Tarawele ale de kun y'o ɲɛmaaba ye o fɔ a ka wele k'a ɲininka a ye min dɔn a la min kɛra a ɲɛna walima a bɛ min dɔn Bwajabate sɛbɛnnikɛla ko awa min ye awa Musa Diawara ye a wele kun ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko gendarmew kɔni a b'olu fɛ yen min ye kabini kununko ye i k'a dɔn ɲininkali bolo dalen don kiritigɛlaw b'a fɛ k'a ɲɛdɔn min ni min kɛra jɔni jɔni don Bwajabate nka n'i ye ko in da k'a yanga min ye kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ jalaki bɛ bi Karimu Keyita ka jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ Bwajabate sabula min ni min tɛmɛna ani Burama Ture ni ɲɔgɔn cɛ o caman ka jateminɛ na i k'a dɔn a na kɛ ale de kɔni don sabula Burama Ture yɛrɛ a tun bɛ baara kɛ kunnafoni di so min kɔnɔ sɛbɛnfura min n'u k'a ma le swing i k'a dɔn Fasira Adama Daramɛ o de ye ɲɛmaa ye Karimu kɔni i k'a dɔn don dɔ la Burama sera a ma ni ka kuma dɔ fɔ a ye musoko kuma don anw kɔni ye kunnafoni dɔ mɛn k'a fɔ i terikɛ dɔ furumuso a na kɛ i k'a dɔn ko bi n'o cɛ o kuma kɔni fɔ Karimu a ye $2 di i k'a dɔn awa labanna ka taa fɔ sécurité d'état maa dɔ ye o y'a teri ye Bwajabate k'a fɔ nin journaliste in kɔni bɛ ne nɔfɛ ka hakaja sabula nin kuma in b'a da ne ye $2 d'a ma o ko a ma ala ka n'i ci journalistew ye maa ye i k'a dɔn fanaw don nafigiw don i k'a dɔn u mana kuma min daminɛ u t'a dabila wa i ma wari in di wa awa n'a ma dansira la a bɛ sɔn ka taa fɔ a teri wɛrɛ o fana bɛna ka na wari minɛ na ko don min di ban o tuma a tɔw ma a tɔ man ɲi o laban de kɛra Burama minɛni ye a ko tɔ kɔni o sidɔnna sabula san joli joli i k'a dɔn Burama Ture a ye n dɛ siga kɔni tɛ min na maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ Burama tɛ diɲɛ na o kuma kɔni siga t'o la sabula hadamaden mana tunu i ma don sana Bwajabate i ma kɛ kɔnɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten min ye awa kiritigɛlaw ye olu kɔni ye ko in da ni barikaba ye Bwajabate k'a dɔn maa caman kɔni ɲɛna ko in bɛ sɔn ka walawala ka ɲɛdɔn y'a dɔn Karimu yɛrɛ awa fanga binnen a taara i surunna don awa Korowari jamana na Bwajabate polisiso min n'o ye général polisisow ye olu ye tabale gosi ni ka welewele da kɛ a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka taa minɛ ka na n'a mana n'a yɛrɛ ye Bwajabate o kuma u ka taa nɔfɛ ka na o ko in kɔni daminɛ min ye Karimu ye a yɛrɛ ma sigi sabula a bɛ Korowari jamana na nin yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ye wele bila ayiwa min k'i ɲininka maa minnu n'o ye surunnin dɔbaw ye i n'a fɔ maître Kasimu Tapo Marcel Sesadi Mahamadou Gawusu Jara ninnu di tugu fana k'u tɛ nɔbɔ olu ye sɛbɛnni kɛ kaban u y'a jira jɛnsɛnali polisiso la k'a fɔ olu sigalen don n'u ka kiliyan nana min ye Karimu ye yalima u tɛna politiki gɛlɛya don a la walima ko kɔrɔ minnu bɛ yen k'o wuli u sirannen don o tuma min ye Karimu weleli ye o kana kɛ sɛbɛnnikɛla ko kɔni balanin bɛ nka Musa Diawara kɔni a ma fɔ don kelen da kelen ko ale de y'a kɛ walima a nɔ don nka an bɛ tiɲɛ ɲini o tɛ ka kɛ kotigi yɛrɛ kɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min da ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'observatoire karamɔgɔ daba tungara Usmani Moriba ni y'ale ka sɛbɛnni ye an ka taa CNT la CNT la bi jamana gouvernement ɲɛma Dr Sogɛli Kokala Mayiga karamɔgɔ daba tungara nɛgɛ kaɲa 15 waati k'a bɛna taa ka programme yira CNT au conseil la parce que b'a ko bi ye donba ye Sogɛli bolo sabu min ye Sogɛli k'a bɛna ye politique baara daminɛ a ma deli ka ni ɲɔgɔnna baara bolo da parce que b'a ko Sogɛli a ka lafiya dusukun na ŋaniya minnu b'a bolo siraw ka
dama o bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ bi kuma kɛcogo kan fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ CNT ma n'o ye conseil ye maa minnu bɛ ka député nɔrɔ bila député minnu taara san 2020 olu ka fanga kɔni n'o dafirila Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara olu ka nɔrɔ bila olu de bɛna ɲininkali ta ka Choguel sɛgɛrɛ fasiriba ko u ka bi lajɛba n'o ye session extraordinaire ye min bɛ tali kɛ charte kan article 35 o kuma baara in a nu bɛna don ka ɲɛsin n'o ye Choguel Kokala Mayiga karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛmɛ ka ŋaniya belebele 4 bolo da ŋaniya minnu bɛ karamɔgɔ Daba Tunkara n'a bɛna t'i da don o la min ye k'o fɔ ni k'o diya malidenw ye a ko o ŋaniya fɔlɔ bɛ mun yira o de ye an ka jamana lakanako ye basigibaliya min bɛ Mali kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara malidenw n'an bolo minɛnw k'an bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Menaka a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Dr Choguel Kokala Mayiga marakojugu mun bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka jamana kanu don i dusukunna a bɛna t'i da don o la Mali sariya sunba karamɔgɔ Daba Tunkara ka yɛlɛma don a la politikimaaw ka bɛn ni kɛlɛya don ni ɲɔgɔn cɛ a bɛn'i da don fana la min ye kalafili kura min kan ka labɛn san 2022 karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛn'i da don fana la o bɛna kɛ kɛcogo minnu na n'a fɔra ka diya ka bɛn ni conseil ye u na sira d'a ma siga t'o la n'a yɛrɛ ma fɔ ka diya ka bɛn n'u ye karamɔgɔ Daba Tunkara u na kale da a ɲɛ nka siga kɔni tɛ min na fasiriba n'o ye Usmani Moriba ale ko k'ale kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na k'a tɛna balan ko k'a da mun kan Asimi Goyita ale de ye wele bila Choguel Kokala Mayiga ma maa minnu bɛ conseil la Asimi kuma ale de ye wele bila olu fana ma o kuma n'u ko Mali ko Mali ka jɔ o kuma ko jɔn bɛ jɔn bali ka baara la a bɛ gɛlɛya a ko n'i ye ko taabolo lajɛ tuguni karamɔgɔ Daba Tunkara min ye jamana kuntigi ka premier ministre ye n'a bɛna taa bulonba kɔnɔna la maa o maa bɛ ko ye Ngwara Daba ye o kuma k'olu bɛ wele sufɛ ka dibi kɛ ka girima d'u ma a ko n'i y'a lajɛ girima bɛna di maa minnu ma karamɔgɔ Daba Tunkara n'u yɛrɛ u ta sɔrɔ ka bulon kun ka ban o ye Nusari ye walima min ye Isa Kaw Jimi ye a ko olu maa fila karamɔgɔ Daba Tunkara olu de yelen don k'olu ye Ngwara dalenbaw ye sabu k'a da mun kan Choguel Kokala Mayiga ko CNT maaw tɛ jamanadenw ka député ye o kuma k'u ka ta ka bɔ yen ko nafa t'u la u tɛ sariya kɔnɔ wa ni cɛ fila fana y'i kankɔrɔ ta ka bɛn ni Choguel ye ko mun na ko Choguel b'olu tɛnkɔrɔ ma o kuma min ye Asimi Goyita mun na k'a ye Choguel ta ko n'i y'a da kan min ye parti politique ɲɛma don Mali bɛ dabolo mun na bi karamɔgɔ Daba Tunkara min ye parti politique ɲɛma man ka ta ka kɛ premier ministre ye ko n'o tɛ ko a na dɔ kusa ni dɔ ye a ko min ye ni cɛ fila ye u kɔngɔnmanin don ne ka Choguel makɔnɔ a ko in na kɛ kɛcogo di ko tɔ tora heure damadɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'observatoire kɔnɔ Usmani Moriba ale ka sɛbɛnnin don Wajabate naamu kana sira faden ye wari bɛ faden min bolo sira faden ye min bɛ wari mara Wajabate k'a dɔn bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Wajabate sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Umaru Angoiba Baru kolondigi ko i bɔra ka kuma min fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga tasuma bi ɲɛ tasuma yɛrɛ bi kɔkoyi Wajabate i k'a dɔn jɛkulu min n'o kɛra sababu ye ale yɛrɛ ka premier ministre ya sɔrɔ Wajabate ni Ala ma jan kɛ i k'a dɔn a n'olu bi kari ɲɔgɔn na o dɔnbaa kɛlɛ dun o fiɲɛ ye min ye o de ye gundo caman ye u ka da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Choguel bɔlen ka kɛ premier ministre ye dɔ bila la nɔ na o de ye madame Si Kayatuso ye Wajabate i k'a dɔn de bila la nɔ na comité stratégique i k'a dɔn ka k'o ɲɛma ye Wajabate madame Si Kayatuso bɛɛ lajɛlen b'o kalama tile fila in na o ye wala sɛmɛ sabula a ko ale kɛn bɛ awa dɛgɛ susu kolonkala ye sabula i k'a dɔn ayiwa min ɲɛ ɲɛma ye o tɔgɔ b'ale la nka fɛn o fɛn n'a fɔra k'o ka kɛ fɛn o fɛn n'a fɔra k'o de bɛna ɲɛɲini Wajabate i k'a dɔn pan bi k'ale kunna ka taa fan wɛrɛ fɛ Choguel ani awa denmisɛn dɔw bɛ i k'a dɔn ayiwa M5RP la olu bɛ se k'ale sɔsɔ ten k'a bayɛlɛma ka taa kɛ u ta ye o dun man kan ayi sariya ye min fɔ u ka jɛ la n'i bɔra jɛ in kɔnɔ n'i kɛra faama ye n'i kɛra ɲɛmaa ye e da bi bɔ ayiwa M5RP ko la Wajabate hakaja minnu ni minnu bi to yen sa olu b'a baara kɛ nka Choguel ye maa kegun ye Wajabate sabula tuma min n'a kɛra premier ministre ye a laban nana wele bila denmisɛn kolo gɛlɛ fɛn o fɛn bɛ yen Wajabate a y'a bɛɛ lajɛlen sɔɔri yɔrɔ dɔ la k'u damu sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra sa i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga a sago bɛ gouvernement na wa a sago bɛ M5RP la sɛbɛnnikɛla ko tile fila in na Wajabate k'a dɔn janfanjugu n'i ma ɲɛ a kɔlɔsi ni ko i k'a fɛrɛ sabula maa t'a dɔn n'i yɛrɛ bɛ bi a kɔnɔ tile fila in na kɔni mankanba de wulilen bɛ i ye min fɔ n'o ye awa PAG Wajabate k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga a bɛna baara ni baara minnu kɛ a bɛna t'o de jira fɛn damadɔ 4 bɛ yen o kɔni dɔnnen don nka min ye M5RP olu k'u sɛbɛ kɔrɔ tɛ olu sigilen don ka Choguel kɔnɔ
sɛbɛnfura min n'a bɛna bɔ olu kun ye fɛn 17 de ɲini Choguel yɛrɛ b'o ju la Wajabate comité stratégique u kun ko jamana min ye jɔyɔrɔ 17 ye ni kɛlɛ y'o jɛ u na tasuma wuli Choguel ko kala Mayiga kɛlɛ ma wuli madame Neba o tuma an bɛ jɔni minɛ ko bi Wajabate sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ko gɛlɛyara M5RP olu de kɛra sababu ye a wa Choguel ko kala Mayiga ka kɛ premier ministre ye Wajabate i k'a dɔn nin fɔɲɔgɔnkɔba mun nana ni nin ye Wajabate sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ hakilina ko tɛ dɛ wa politique ko yɛrɛ tɛ dɛ nafasɔrɔ siraw don sɛbɛnnikɛla ko i kɛra ye anw ma k'a ye wa i bɛ segin ka na sabula anw de ye labɛn k'i kɛ nin ye o tuma anw yɛrɛ ta ye min ye f'o ka di nin mun ye sɛbɛnni an ye min da o k'a bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la le point karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɛra fasiriba n'o ye BM ye BM a ko Mali politique a kuma tɛ fɔ ka ban a ko siga kɔni tɛ min na min ye transition ye a kalo 18 ye dɔ ka fara kan dɔ kana fara kan a ko politique maaw e ko u na kisi ɲɔgɔn ma de fasiriba ko karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɛra nin min maa sera nin min maa jɔrɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye kuma ye a bɛ ka caya politique maaw karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen na min ye IBK ye ale ka fanga bolo min bɛ n'o ye Ensemble pour le Mali ye karamɔgɔ batungara bi u kulo giranlen bɛ tuguni hali ni u tɛ jamana kuntigiya la parce que n'o ye BM ale kɔni ye kuma dɔ yira a ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Mali kɔnɔ ko n'o tɛ min ye EPM maaw ye k'u kun kan ka yafa ɲini malidenw fɛ karamɔgɔ daba tungara ni ka tɛmɛ n'u ka baara kura ye nka ko ma kɛ yafa ɲini baliya karamɔgɔ daba tungara min ye jamana kuntigi ka fanga dafila kinda mun na o dɔn bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ dɛsɛ don o kuma yafa ma ɲini k'olu bɛ ka tɛmɛ ni baara ni kuma caman wɛrɛw ye a ko mun na tuguni parce que ko o kuma ko malo tɛ politique ma la o kuma siga kɔni tɛ min na EPM maaw kɛmɛ ka wuli ka jɔ kura kɛ parce que ko ni EPM maaw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni ka kangari da min ye transition o fanga bolo ye k'a yira k'a fɔ kalo 18 mun fɔra ko sibiri ɲɛ kelen tɛ yɛlɛ kan jɔnni kalo 18 mun fɔra transition daminɛ ayi jɔnni y'o fɔ EPM Ensemble pour le Mali Tereta n'a ka jama anw ka jamana kɛra bondo ye Ensemble pour le Mali ninnu kan ka kuma jamana in ko la bilen ni san 40 ma dafa ninnu kan ka bɔ ka ye kɛnɛ kan ka yafa ɲini Allahu Akbar e m'a dɔn janfa barika bonyana politique kɛnɛ kan a filɛ dɛ Ibrahim Boubacar Keita y'a kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye o kɛra a diɲɛ fɛn bɛɛ fɛn bɛɛ degun bi cɛkɔrɔba kan hali bi aw bɛ wuli ka jɔ la ko Allah politique filɛ dɛ Asimu Goyita tɛ mɔnɛ bɔ maa na sa karamɔgɔ bɛ tugula Ibu kelen na de mina k'u datugu naam kaso na fasa dɛ Fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tungara yafa ɲini baliya u ye kuma mun fɔ ko n'i ye kuma in lajɛ e k'u tɛ ka Ɲoro Sirifukɛ jaabi Ɲoro Sirifukɛ karamɔgɔ de b'a tungara jɔkun tɛmɛnen ko bɔra ka kuma o kɛra o ko n'i y'a lajɛ ko transition kɔni ko n'i y'a ye ko sigira sen kan o tɛ dɔwɛrɛ politique maaw de dɛsɛra ko politique maaw u nege tɛ malidenw na bilen u y'an nɛgɛ ni kan toro a ko karamɔgɔ de b'a tungara sɔrɔsi minnu bɛ yen bi a ka dɛmɛ b'u ye bi a ka dɛmɛ b'u ye sini o kuma ale bi fɛ min ye transition a kana da kalo 18 a ka mɔnɔbɔ fo san 2 ka taa bila san 3 la ko malidenw bɛɛ ka tugu ale kɔ Buye ko ten parce que b'a ko karamɔgɔ de b'a tugura min ye Ensemble pour le Mali maaw ka nin kuma ye n'i y'a lajɛ hali n'u ma Buye ta tɔgɔ ma a na kɛ n'u bɛ ka Buye jaabi fɛrɛ kɔnɔna la a ko siga kɔni tɛ min na hakilinaw kɛmɛ 2 ye maa caman de ko min ye sɔrɔsiw ka to an kunna kudayi sabu politique maaw dɛsɛra min ye politique maaw fana n'u ka jama olu ko sɔrɔsiw ka baara ye jamana lakanani u ka baara tɛ politique ko ye hakilina 2 jamana kelen kɔnɔ parce que b'a ko siga kɔni tɛ min na min ye EPM ma u ye kangari da février kalo tile 28 san 2022 o kan ka kɛ masakɛ kalafili kura ye n'o don tɛmɛna ka sɔrɔ kalafili ma kɛ ko Asimu b'u jɔlen sɔrɔ ɲɛ o bɛ mun kɛ o bɛ bɔ ka taa mini o delina kɔrɔ kɛ ayiwa baasi o de ye mankan ye u b'an sɔrɔ u ɲɛ politique maaw ka mankan ma ɲi dɛ naam kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le point kɔnɔ BM ale ka sɛbɛnni don Wajabate naamu Ɲoro Sirifukɛ min ye Buye Hayidara ye o kɔrɔmatigɛli de b'u kɔnɔ maa si t'u la min ye cɛ ye k'o bɛ se ka Ɲoro Sirifukɛ ta tɔgɔ ma Buye ye nin fɔ wa anw tɛ u b'a sɔrɔ Ɲoro ye o a fɔbaga tɛ a fɔba tɛ nin kelen o kelen nin bɛɛ turu cɛ Ɲoro u b'a sɔrɔ yen o kɛra dɛ a dabɔtɔ tɛ yan a bɛɛ kɛra ɲɛna o b'a sɔrɔ yen o b'a sɔrɔ dɛ Wajabate n bɛ bolo bugɔ ka don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Wajabate k'a dɔn kɔnɔ mana mɛn sanfɛ cogo o cogo a jigi tɛ sanɲɛ Wajabate i k'a dɔn min ye nganaŋanamu bolo ye Wajabate ayiwa min ye ayiwa CMDT Wajabate miliyari 1 ani miliyɔn 500 o de dalen don u kunna u k'o sara
sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw kun ye CMDT yɛrɛ minɛ koyi CMDT i k'a dɔn wari b'u bolo banque o banque la wajibate k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen datugu wajibate dɔrɔmɛ kelen u kana se k'a ta sɛbɛnnikɛla ko ayiwa jɛrɛjɛkulu min ye nin kɛ wajibate cakɛda dɔ bɛ Abakuruwari jamana na an ka maliden dɔ ta don min ye Sɛkinɛ Kaɲasi ye cɛkɔrɔba a ka cakɛda min ye LCCCI ye wajibate k'a dɔn ayiwa ani CMDT de karilen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu dɔrɔn tɛ coopérative dɔ fana bɛ o ko minnu ma n'olu ye kɔɔri sɛnɛkɛlaw ye minnu bɛ Nasula Zegwa ani Komoro wajibate k'a dɔn nin ko in kɛra kabini san 2006 sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Sɛkinɛ Kaɲasi CMDT kɔni ye nafoloba de tiɲɛ ye nafolo in tiɲɛni kɔni ayiwa min y'a wulikajɔ ye kabini a donnama in kama a kun fɔra ko bɛn ka kɛ min ye cɛkɔrɔba ka wari a bɛ segin a ma wajibate tulogɛlɛya bolo kan n t'a si dɔn o damada de nana kɛ gɛlɛya ye kiiri a nana bɔ o kɛnɛ ka sa tali kuma min kiiri kunfɔlɔ min kɛra kabini janvier kalo san 2018 wajibate k'a dɔn cour d'appel min ye arrêt numéro n bɛ n paw kunna wajibate kana cour suprême arrêt n bɛ n paw kunna wajibate u nana yamaruya di kɛ compagnie cotonnière ivoirienne min n'o ye Sɛkinɛ Kaɲasi ta ye wajibate i k'a dɔn a Mali CMDT u y'a dɛrɛ a dɛrɛla i k'a dɔn nkalon ani namara kan o tuma ayiwa min ye a ka wari o ka sara n'o ma sara min ye banque bolo fɛn o fɛn bɛ yen ni wari bɛ CMDT bolo a kɔnɔ u k'a bɛɛ datugu sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ maa caman ye nin jɔrɔ kabini bila ko tɛ sabula CMDT ɲɛmaa min bɛ dɔgɔtɔrɔ Nangɔ Danbɛlɛ wajibate k'a dɔn baara dɔnbaliya ani kɔnɔsukolenya o bɛ Nangɔ la Nangɔ yɛrɛ delila ka kɛ ministre ye koyi ministre de l'agriculture i bɛ ka tile la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa maa min tɛ fɛn dɔn Allah Mali kɔni maa min kɛra ministre ye a dɛsɛra ko tiɲɛna ka tila k'o wele DG tuguni mais quelles sont ces bandières là dans ce pays a bɛɛ de b'i ye yan dɛ a bɛɛ de b'i ye yan maa min kɛra yen a ma foyi kɛ min ma a bɛ se ka min lakali i bɛ tila k'o wele k'o kɛ DG Bandawudo dɛ o fana ye tiɲɛ Bandawudo dɛ terimaw don awɔ a somɔgɔw yɛrɛ de don Mali ko ye teriko de ye o wajibate sɛbɛnnikɛla ko kɔsa in na i k'a dɔn CMDT kɔni fana nana wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔni kɛra sababu ye a ka sɔrɔ nin donbaw olu y'u sen don k'u bolo don ko ayiwa min ye banque CMDT ka wari bɛ banque minnu na olu i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka labila CMDT ka se k'a ka wari sɔrɔ sabula samiyɛ donda min n'an b'a la wajibate i k'a dɔn mɔgɔ bɛ wari la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye Sɛkinɛ Kaɲasi Banamakaw ka Sɛkinɛ Suisse Sɛkinɛ Mali Sɛkinɛ wajibate Sɛkinɛ kɔni y'a jira k'a fɔ hakaja bi min kɛra kan wajibate k'a dɔn a bɛ to jamana kiiri kɔfɛ min kɔni ye ɲini fɛ sa miliyari kelen ani miliyɔn kɛmɛ duuru wajibate o de ɲininen don a ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ayiwa min ye ayiwa Kuruwari CMDT ani Mali CMDT Sɛkinɛ Kaɲasi ta ye Kuruwari CMDT wajibate ko ni ko minnu dun ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mɛnna kosɛbɛ sabula wari ani janfaba dɔ kɛra wajibate olu kɔni kɛra sababu ye min ye tiɲɛniba ye u ka kɛ Sɛkinɛ Kaɲasi kun o de la a taara i ta da bɔgɔ jɛnnen kan miliyari kelen ni miliyɔn kɛmɛ duuru min n'a b'a nɔfɛ wajibate CMDT n'a ma wari in sara kiiri bɛna kuraya ni kiiri dun kurayara a da man di Nangɔ Danbɛlɛ la Nangɔ yɛrɛ ye banabaatɔ ye Allah a man kɛnɛ tɛ Nangɔ taama ko ni jabɛti t'a la dɛ banabaatɔ nin don maa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la wajibate misi pasa ka daburu sama o t'a sogo kisi dunni ma n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don ko bi kɛ le triomphe du Mali fasiriba n'o ye Badu Koba Badu Koba karamɔgɔ dɔ bɛ tugura a ko an ka taa Torokɔrɔbugu mun bɛ yen Torokɔrɔbugu fasiriba ko n ma deli ka nin ye n ma deli ka nin mɛn kiri ma labɔli kɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ye an ka faso Maliba kɔnɔ a ko min ye kamalennin dɔ tigɛ tara karamɔgɔ dɔ bɛ tugura tarata tɛmɛnen kalo tile 27 min ye Torokɔrɔbugu fasiriba ko nin kamalennin ale fana tɔgɔ ye ko Alasani Ture o ye n siran dɛ min tuna Asimu Kantigɛ o fana tɔgɔ Alasani Ture nin fana tɔgɔ Alasani Ture fasiriba ko min ye Alasani Ture funankɛnin don cɛmannin don san 18 fasiriba ko karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye den musomannin 3 ye olu tun b'a kɔfɛ moto la o tuma min kɔni ye Torokɔrɔbugu musokɔrɔba timinandi dɔ de bɛ yen o de ye jateminɛ kɛ ni ka den ninnu ye a kɔfɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura u bɛ kasi cogo min na u bɛ kasi musokɔrɔba y'a jateminɛ k'a fɔ ninnu tɛ ɲɔgɔn dɔn a na kɛ n'u bɛ diyagoya taama la min ye musokɔrɔba ye ale kɔni tana gosi ne ka maaw wele a bara ta den fitinin minnu filɛ nin ye nin mototigi kɔfɛ a t'a wele a k'a
ɲininka wa est ce que ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ ɲɔgɔn dɔn wa karamɔgɔ daba tunkara o tuma min ye musokɔrɔba ye maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jeninen dɔn a y'a bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra ye min kɔni ye maaw ye sa u ye kamalennin k'a dɔdɔlima den minnu bɛ kɔfɛ e mun dɔn e bɛ taa n'u ye min karamɔgɔ daba tunkara a ye yɛrɛ daminɛ a yɛrɛ wɛrɛ daminɛ u y'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ko maa minɛna don parce que b'a ko min ye kamalennin ye a ko e joona joona min ye denmisɛnninw wele ne somaw tɛ nka maa de ye ne bila baara la n bɛ t'u di dɔ ma i bɛ t'u di dɔ ma karamɔgɔ daba tunkara o ko o tuma min kɔni ye den suɲɛna minnu bɛ fɔ nin y'olu ka maa cilen dɔ ye an ka polisiw wele o don min ye 4e arrondissement karamɔgɔ daba tunkara u ye wele bila olu ma joona joona polisiw nana kɛrɛnkɛrɛnnena min ye commissaire addition n'o ye Modibo Traoré karamɔgɔ daba tunkara ale ka cɛdenw nana nɛgɛ k'a la ka taa n'a ye u y'a sigi k'a ɲininka ɲininkali kelen den minnu bɛ kɔfɛ n'o ye denmusow ye i bɛ taa n'a ye min jɔn y'a d'i ma karamɔgɔ daba tunkara k'ale bilalen bɛ baara la tile o tile n'ale ye den dɔ suɲɛ ka na n'a ye maa kelen o maa kelen darasi ba tan ko y'ale fana ka baara diɲɛ kɔnɔ parce que b'a ko jɔn y'i bila baara la a ko maa mun y'ale bila baara la o tigi bɛ sɛbɛnni kɔrɔ karamɔgɔ daba tunkara o tuma min ye joona joona a bɛ bila u ɲɛ ni ka t'o yira o tɛ maa wɛrɛ ye o tɔgɔ ye min kɔni ye ketakɛ dɔ ye karamɔgɔ daba tunkara o fana ye denmisɛnnin san 22 parce que b'a ko o fana kelen tɛ o fana bɛ maa wɛrɛ fana ka ci la maa min fana dogolen bɛ kɛrɛfɛ karamɔgɔ daba tunkara u b'a di ɲɔgɔn ma fo ka taa se a tigiba yɛrɛ ma a ko k'olu ka baara filɛ nin ye réseau de don jamana in kɔnɔ o kuma diɲɛ ma don o don olu bɛ bɔ san ni ka yaala kariw kɔnɔna la n'u ye denmisɛnnin min folofololen dɔrɔn karamɔgɔ daba tunkara k'u bɛ taa n'o ye den kelen o kelen 5000 an bɛ siran fɔlɔ ko kungolotigɛlaw a nana b'o la tuguni a nana kɛ den feere ye u bɛ taa kɛ mun ye parce que b'a ko karamɔgɔ daba tunkara min bɛ fɔ densomaw ye sa o de ye janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi o de ka ɲi dɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i ka denmisɛn na n'i ye ko kura dɔ fana daminɛ ne Bamakɔ kɔnɔ yan fɛn bɛɛ de bɛ ye Mali in kɔnɔ yan ko kɛbali tɛ Mali kɔnɔ bi dɛ bɛɛ k'i den magɛrɛ i la i k'i den dɔdɔlima n'i bɛ se ka bila so kɔnɔ ka da sokada la ka t'i ka ci la y'o kɛ dɛ o de ka ɲi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ trompe di Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjɔbɔ Tezara premier n'o mɔna an b'an ka ja n'a ye sisan n'o kɛra an bɛ galabu kura sɔrɔ an bɛ segin ka na karamɔgɔ daba tunkara naamu yan'an man tigɛ don an bɛ taa Kita mun bɛ maître Modibo Cɛwule Jara Kita tribunal ale président ba ko k'a ka foli f'i ye k'u bɛ k'a lamɛn ko an ka foli b'u ye jamana kiiritigɛlaw jɔ ko ala baara kan y'u bolo sa kosɛbɛ baara ɲɛna kosɛbɛ an ka foli b'a ye bala cogo bɛ di Bɔjɔbɔ ni taama ma jɔ bolo FIFA jɔ man di fiyewu Bɔjɔbɔ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura Bɔjɔbɔ an ka taa awa min ye Bulongebugu Bulongebugu i k'a dɔn ale bɛ Segu mara la Bɔjɔbɔ k'a dɔn tile 2 na kata banani ani sulasaki 6 commune min n'u k'a ma ko Dura i k'a dɔn awa min kɔni kɛra awa kɛlɛ mugu ni sisi Bɔjɔbɔ i k'a dɔn basi kɛnɛ ani sogobu yɛrɛ kɛra fa bɛɛ lajɛlen na alamisa tɛmɛnen n'o ye kunun yɛrɛ ye Bɔjɔbɔ awa dozo min b'o o laminiw na Bɔjɔbɔ i ka don ni y'u ta ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔjɔbɔ i ka dɔn 6 heures du matin sɔgɔmada joona min ye awa bamanjiw ye dɔw ko ayiwa u damadɔn ala n'u caya fɛ dugu min n'u k'a ma ko Bulongebugu Bɔjɔbɔ u t'a dɔn k'a fɔ dozow bɛlɛnnen bɛ donda la sabula olu b'a ka dugu kɔlɔsi min ye Dura commune Bɔjɔbɔ k'a dɔn dɔw ko maa 50 dɔw k'u ka caw ye u bɛɛ lajɛlen bi motow kan dagabana marifa b'u bolo marifa min digo kelen bɛ se ka maa 10 yari Bɔjɔbɔ i k'a dɔn u y'u kun da dugu kan ka na dugu koli tuma min u ye dugu koli u nana ayiwa ka zole da yankadi yen ye Bɔjɔbɔ jaja dozow olu fana dan bɛ tula k'u kɔnɔ u karila ɲɔgɔn na Bɔjɔbɔ k'a dɔn mugutika gidiw gadaw gidi gadaw Bɔjɔbɔ k'a dɔn nin dozow ye cɛ ye sɛbɛnnikɛla ko nin dozow bɛ nin baara in na nin laminiw na Segu lamini na kabini armée kɔni y'i kɔ dɔn don min dozow kɔni kelen bɛ ka baara ta awa fanga na Bɔjɔbɔ k'a dɔn dozow ni jadima ninnu nana kari ɲɔgɔn na Bɔjɔbɔ ka mugu ci heure 4 heure 5 Bɔjɔbɔ kɛlɛ in barika bonyana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko awa mugu sisi bɛ tigɛ tuma min Bɔjɔbɔ i k'a dɔn o y'a sɔrɔ min ye jogini ye maa kelen kɔni bɛ min jogina dozow ka fanfɛ o taara ɲɔnɔ
min ye furakɛli ye o y'a jira k'a fɔ o de ye kunnafoni di o y'a jira k'a fɔ donsow ka fanfɛ maa 2 ni tora la nka Banmanju u ye maa 6 daji Wajabate k'a dɔn u ye maa min jogi min bolo karila min sen karila n'o bolila walima joli bɛ min kunkolo la min jogina Banmanju la a ka ca sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko ta k'a lajɛ jahadima ninnu kelen bɛ ka jamanadenw dɔrɔ i k'a dɔn Segu n'a Lamini na samiya donda in na jama yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen ci kɛ bugufiyɛ ye n'i taara ko ci kana kɛ malo kisɛ kelen k'a kana dan Wajabate u k'a dɔn kelen bɛ k'o daga de sigi min ɲɛ ci kɛ a bɔ bugufiyɛw dala sɛbɛnnikɛla ko min ɲɛ an ka jamana a bɔ Segu Lamini sɛnɛkɛlaw sɛgɛnnen don Wajabate k'a dɔn awa ɲɔ t'u bolo bilen malo t'u bolo bilen wa i k'a dɔn malosi min bɛ yen n'u b'a fɛ fana k'o dan Wajabate Banmanju kelen bɛ kɛ ayiwa don u n'o cɛ hali kɔsɔn in na Wajabate k'a dɔn sɛnɛkɛla maa 3 minnu kɔni ye Ala minɛ k'u si fili Ala ma k'u bɛ taa u ka foro sɛnɛ u ye maa 3 faw la k'u su fili u ka foro kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko jamana kɔni n'a ma wuli ka jɔ kɛ joona ka ninnu magɛn Dɛnba Kɔnɛ ka fɔ la Wajabate a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten nin ye sɛbɛn an ye min sɔrɔ ka bɔ nouvelle région kɔnɔ ɲɛdankura le point karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ fasiriba n'o ye Amajugu Sagara ale ye kalanden le point kɔnɔ a ko an ka taa communiqué la Lafiyabugu fasiriba ko a ko min ye jamana ka kɛnɛba minnu bɛ bila n'o ye foroba baaraw kama a ko min kɔni ye station dɔ ye karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ k'o de kɔni jɔra ni ka sankɔrɔ ta kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o ye station service sojɛsi ye fasiriba ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maa minnu ye commune ɲɛmaaw ye olu sigilen ɲɛna a ko n'i ye domaine public ta k'a lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔnɔ kɛnɛ fiyɛ minnu bɛ bila sira kɛrɛfɛ ni ka taa bila fiɲɛ sama yɔrɔw la ale ni rond point nin bɛɛ lajɛlen ye domaine public ye maa man ka dangarika la abada wa sariya kɛmɛ k'a kɔn ni maa min ye dangarika a la i kan ka nafolo min sara karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔnɔ ko nafolo dɔgɔ de kama ko maaw de bɛ ka hiri k'a kan k'a daminɛ darasi 600 ni ka taa bila 1600 3,600 fasiriba ko a ko 600 ka taa bila 3,600 nafolo dɔgɔ de kama o de bɛ ka maaw jafarinya ka k'a kan wa a ko maa bɛ o ɲininkali kɛ a ko n'i y'a lajɛ o fana saralen kɔfɛ maa min bɛ yen ni jalaki binni kan k'i magara foroba kɛnɛ la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a tigilamɔgɔ kan ka kaso min kɛ k'a daminɛ tile 1 ka taa bila tile 10 o y'a bannen ye fasiriba ko a bolomina min bɛ yen ni jalaki binna kan ale de kɔni yamaralen bɛ ni k'a cɛ ka bɔ yen a ko min ye nin station ye n'o ye sojɛsi ye Lafiyabugu ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka k'o seereya ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen kɔni dabali ban bɛɛ sabu lawale la station tun ye station fitinin dɔ ye maaw bɛ tɛmɛ a la u ja nana farinya ni ka bonya k'a kɛ belebeleba ye ni maa min tɛmɛna rond point kabarali la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'a bɛ o bolo kan ani 5e arrondissement man jan ɲɔgɔn na fasiriba ko min ye station jɔlen o fana tɛmɛnen kɔfɛ Dakabana magasin kulu jɔ station kɛrɛfɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko bɛɛ kasara ko fɔ a ko taji o tuma ni kasara wulila don o don bolo tɛ se k'a kunbɛn Ala man kisi la a ko maaninfinw ni ko ye fɛnba ye maa minnu ye mairie ɲɛmaaw ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'u kan ka wuli ka jɔ kɛ adamadenw ni bɛ se ka lakana cogo min na o ŋaniya sirilen o baaraw bɛ se ka boloda janko jamana sariya ye fɛn minnu ko fɔ taji ni maaninfinw an man ka to ɲɔgɔn kan fasiriba ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ye jamana in kɔnɔ min ye dugudenw ye tɔɔrɔ kɔni tan bɛ k'u sɛgɛrɛ u kɛn bɛ k'u kanabɔ k'a yira k'a fɔ ni ɲɛmɔgɔw ma wuli k'u jɔ aw jɔ waati karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko bɛ sɔn ka bɔ a la dɛ kunnafoni fila de ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la kabako fa duniya fanfara ngaba Wajabate k'a dɔn diɲɛ ni kabako ti ban Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko dabaliban sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 330 ani 7 ye Wajabate sɛbɛnni kɛba i k'a dɔn jarakɛ don a ko an ka maanani kɛ jamanadenw hakili kana bɔ an balimamuso min bɛ Wajabate k'a dɔn san 26 Ala de ye masa ye Wajabate k'a dɔn den 9 a y'o de dafiɲɛ na a bɛ sɔgɔmada 1 i k'a dɔn ayiwa clinique min n'u k'a ma ko ayi Borja o bɛ Casablanca Maroko jamana na mɛ kalo tile 5 tɛmɛnen Wajabate n'i ye G7 yɛrɛ ta k'a lajɛ i k'a dɔn a bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ i k'a dɔn den caya k'a wolo ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 1 sɛbɛnnikɛla ko ayiwa maa min kun bɛ bɛɛ ɲɛ o ta ye 8 ye ale ta ye 9 ye min ye Madame Cissé Madame Cissé kuma min n'a bɛ den ninnu bagɛ i k'a dɔn den 1 o 1 dɔw gramme 500 dɔw yɛrɛ taara kilo 1 na Wajabate i k'a dɔn ayiwa don min mara yɔrɔ min i k'a dɔn u ko min ma couveuse den ninnu b'o kɔnɔ u bɛ clinique min na dɔgɔtɔrɔw ni sage-femme Wajabate ani ayiwa maa wɛrɛw den ladonnanw
shukuru kile kuru olu kɔni bara ka den ninnu ladon wajibate ayiwa sabula den mana caya ta a ka ayiwa kɛnɛya a bi fɛngɛya o tuma jandole d'u la don o don waati bɛɛ u t'u lajɛ madame Cissé nin n'a ka siɲɛ fɔlɔ a yɛrɛ ka kuma wajibate a ko min ye den kɔnɔntɔn ye jɔn ala kuma min n'ale ni den ninnu nana diɲɛ na n'a ye kelen bi bɔ kelen bi na kelen bi bɔ kelen bi na ale yɛrɛ dalen ɲɛ b'a la ale ko kuma diɲɛ lakoyi e nin ye mun ye tan ni dabila wajibate k'a dɔn den kɔnɔntɔn ka n'a da fiɲɛ na wajibate k'a dɔn ala de ye masa ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye muso in ye den kɔnɔntɔn in ba in wajibate nin y'a yɛrɛ de ka kumakan ye koyi a y'a jira k'a fɔ ale nana hakili sɔrɔ tuma min wajibate ale ala wale ɲuman dɔn den caman den wolo ɲɔgɔn fɛ wajibate a barika ala ye a bi tuma min ayiwa u bi den ninnu bɔ a kɔnɔ wajibate k'a dɔn a yɛrɛ balimamuso o de tun b'a kɛrɛfɛ a tɛgɛ b'u bolo wajibate o kɔni bara k'a dɛmɛ k'a sɔn hakili la sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔtɔrɔ minnu y'a dɛmɛ jiginni in na a jɔ kɔ a la wajibate u kan ka fo u y'ale nɛgɛ k'a dɛmɛ wajibate fo den kɔnɔntɔn in bɛɛ lajɛlen ka da fiɲɛ na tuma min n'u denw nana fiɲɛ na u y'u ta ka t'u bila kuvezi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko don dɔw kɛra ale yɛrɛ kɔni kamana ganna n'ale y'i sigi k'a kɔnɔ lajɛ giriya min bɛ kɔnɔ in na a wajibate ale kamana ganna ala ye masa ye dɛ wajibate a ko miniti 30 wajibate i ka ani den ninnu di ɲɔgɔn kan a fana bɛ a bɔ fa dɔ fɛ den ninnu bɛ kuvezi kɔnɔ miniti 30 wajibate a bɛna den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na k'u ta k'u nɔrɔ a la ka kumaw fɛ wajibate k'u minnu mɛnɛ o kɔrɔ de ye ayiwa min kɔni ye tin min bɛ don den n'a ba cɛ o ka se ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ wajibate sabula den ninnu bɛ furakɛli kɛnɛ de kan a ko o fana boli heure fila wajibate den ninnu i tulo fɔlɔ dɛ nɔnɔ litiri 6 u b'o de min ninnu ye nugumaw ye koyi dumunidenw maa kɔnɔntɔn heure fila u bɛ nɔnɔmugu min nɔɔni ka d'u ma den nɔnɔ o litiri 6 u b'o de min heure fila wajibate k'a dɔn ayiwa den fitinin u bɛ finini min d'u la kusi o bɛ kusi min d'u la kusi 100 o de bɛ change u la heure fila awɔ o tuma ko bɛ sen na yɔrɔ nin ye ko ye dɛ a ko an bɛ donni min na ko bi wajibate i k'a dɔn ni ala ni Mali gouvernement tɛ ani ba ɲumankɛw wajibate ale bɛ nin donni bɔ min den ninnu wololi ale yɛrɛ jɔrɔla min na ala i ni ce nka ne bɛna nin den ninnu balo cogo di n bɛna ninnu lamɔ cogo di wajibate nka ala ye masa ye a ko an bɛ donni min na ko bi wajibate i k'a dɔn a min kɔni ye kalo 2 ye u bɛ nin k'u sɔrɔ n k'i ɲininka a bɔ lapitaniso in na sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ayiwa min kɔni ye kabini a kɔnɔbara kuma wajibate i k'a dɔn a yɛrɛ nana jɔrɔ sabula kɔnɔ in girinyara ka girinya sɛbɛnnikɛla ko ayiwa kɔnɔ girinya kɔnɔ dama girinya kilo 30 an'o de bara ka yala 30 kilo an'o de tun bɛ yala o ye hɛrɛ donni ngana do wajibate a ko Mali gouvernement a b'o fo k'o wale ɲuman dɔn sabula i k'a dɔn gouvernement de y'i jɔ a ko bɛɛ lajɛlen kɔrɔ wajibate ayiwa min kɔni bɛ se k'a to a bɛ lafiya sɔrɔ a y'a jira sa k'a fɔ an bɛ donni min na ko bɛ infirmière minnu bɛ yen n'o ye dɔgɔtɔrɔmuso minnu bɛ yen wajibate o timinan ka di sabula den ninnu a kelen o kelen mana kasi i b'a sɔrɔ infirmière dɔ b'o nɔfɛ madame Cissé a y'a jira k'a fɔ a ka jiginni in kɔni kɛra césarienne de ye wajibate a y'a jira k'a fɔ min ye wuli ka jɔ ye a cɛ n'o ye Kader Arbi o tɔrɔ Tɔnbukutu o ma taa taama na o ma taa fɔlɔ ayi o kɔni ma taa o kɔni b'u kɔnɔ asa de o Kader Arbi Kader Arbi Bandaw tɔgɔma bɛ o Bandaw tɔgɔma b'u la o den ninnu na awɔ kelen tɔgɔ dara jamanakuntigi la waati oui c'est vrai parce que u bɛ taa kuma min Bandaw de tun ye président ale de ye musaka bɛɛ ta wa jiginni kɛlen Wura Mohamed Sisi fana kelen tɔgɔ dara o fana la o bɛ sɔn ka to yen o Wura fɛ yen kɔni u k'o tɔgɔ effacer ka o da Hashim Goyita la u tɔgɔ dara ka ban Hashim garisɛgɛ ma don o la nka bɛn ni garisɛgɛ don n bɛ min f'i ye wajibate k'a dɔn a cɛ o de ye Kader Arbi ye nin kamalen nin den b'a kan ɲi den kɔnɔntɔn yɔrɔnin kelen inna lillahi la karajuna
min ye muso in yɛrɛ san 35 don wajabate u taara Maroc jouer kalo tile 9 tɛmɛnen de la wajabate tile 10 tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn ayiwa min ye jigini ko u nana ɲɛɲini an bi don min na ko bi den 9 in bɛɛ tabarikala a bɛɛ lajɛlen balolen don wajabate i k'a dɔn a kɔni bɛ yen fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a wari ko o kɔni Mali de jɔlen don n'o ye sabula an bi don min na ko bi wajabate wari min ayiwa n'o kan ka bɔ o bɛ se $1 million ma dollar wari la $1 million awa ko Mali gouvernement y'a bɛɛ sara koyi o bandaw kan ka fo awɔ ale de ni bɛɛ ɲɛnabɔ dɛ bandaw ka fo cogo di Ashim Goyita de bɛ fo min ye o ye karamɔgɔ awɔ masakɛ bɛɛ ni tile don a tile ma ja nkɛ a tile ma ja fiyewu nka 9 sɔrɔla tile la dɛ nka a tile ma ja Mali bɛɛ depuis Ala ye Mali kɛ Mali den 9 sɔrɔla bandaw de tile la o kɛra wajibate waati n'a ka waati ma se e ko bita an da bila yan an b'o bila yan karamɔgɔ karamɔgɔ yana mɛ wuli joona joona nin ye kunnafoni damadɔ min bɔra ɲɛmaayaso la maa minnu bɛ fɛ ka kɛ lakɔli karamɔgɔw ye walima aw ye lakɔli karamɔgɔ ye ka bɔ ka dɔ fara ka dɔnniya kan diplôme minnu yamaralen bɛ n'o bɛ aw bolo n'o ye CAP bac BT1 BT2 DIC licence maîtrise o kuma a bɛ fɛ ka kɛ premier cycle o lakɔli karamɔgɔ ye walima jardin d'enfant tile 35 kalan bilalen bɛ k'aw makɔnɔ k'a sɔngɔ ka di kosɛbɛ baara yɛrɛ daminɛna ka ban kabini juillet kalo tile 15 a bɛ to senna fo août kalo o tile 19 kalan in bɛ boloda école communautaire de Dumazana filɛ lycée Filidabo Sisoko kɛrɛfɛ min ye formation n'a banna diplôme ko bɛ ta ka di kalankɛla kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma ko tigiba yɛrɛ Belko Ousmane Tamboura a bɛ se ka wele 76 33 91 41 66 87 88 57 o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen nin kunnafoni bɔra abattoir frigorifique de Bamako k'u bɛ sɛmɛ foli ta ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma o kuma ko abattoir kun datugulen don o kuma ko Ala barika la a dayɛlɛla mulekafo kɔni o kuma k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan o kuma kabini abattoir dayɛlɛla k'u kɛmɛ ka sɔngɔ kura minnu bila sen kan o de filɛ nin ye bovin n'o ye misi ye o kuma k'o fa abattoir la ka boson o bɛna kɛ 943 ye min ye ovin ni kapra n'o ye saga ni ba o kuma k'olu fa k'olu boson abattoir kɔnɔ o bɛna kɛ 442 ye ko sɔngɔ bɛna to senna kudayi fo ka taa fɔ sa min ye directeur général yɛrɛ ye Abdul Wahab Mulekafo kunnafoni laban in karamɔgɔ daba tunkara bɔra mouvement populaire du soutien à Dr Cheikh Modibo Jara k'o b'a daw ka tɔndenw n'u kanubagaw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'olu kɛmɛ ka assemblée générale belebeleba bila sen kan a bɛ boloda sini sibiri juillet kalo tile 31 nɛgɛ kanɲɛ 15 sanga 30 a bɛ kɛ Sotiba rond point monument général Soumaré o kuma kuma min b'u bolo u tɛ fɛ abada k'a fɔ Cheikh Modibo kanubagaw kɔ a ka bɔ i ko kɔnɔkulu a ka na welewele kan na mɛn communiqué in tɛgɛnɔbila ye secrétaire administratif ye n'o ye Orobo Fidèle Dambele wajibate i k'a dɔn foli ani tanni an b'o kɛ ka ɲɛsin Laji Kwakɛ Mulekafu abattoir tigi wajibate i k'a dɔn fila tɛ jugaramɛ tɛ nka Bamako ya maa b'a fɛ ka sogo ɲimi n'ale tɛ i t'a sɔrɔ wajibate foli ani tanni k'o kɛ ka ɲɛsin min ye Bati Amadou denkɛ Bati min mana Bati ye a y'a fɔ a ye ko daba tunkara mɔgɔ b'a la dɛ u k'a fɔ a ye k'a ka wele san k'i wele san yanni juma seli cɛ kɔni wajibate foli ni tanni an b'o kɛ ka ɲɛsin jugaramɛkɛ telima ma jugaramɛkɛ min n'a karilen bɛ n'a bɛ hinɛ i k'a dɔn Ibrahima Karan Ɲara an ka foli ni tannu bɛɛ colonel Ɲu Sɛkinɛ Sila Bakɔrɛ Sila Douani Sɛkinɛ Sila colonel Ɲu kununko colonel bi colonel an ka foli ani tanni bɛɛ ka ɲɛsin a ma wajibate i k'a dɔn maa min mana kɛ k'a fɔ ayiwa kɔɲɔmuso ko b'i kɔnɔ wajibate i mago bɛ ɔrɔbu démarié la dakabana ɔrɔbu a n'a tamadamani a n'a bi yele wajibate i k'a dɔn téléphone ci 74 37 86 62 74 37 86 62 wajibate i k'a dɔn ɔrɔbu lueta min bɔra Faransi min bɔra ngi ɲininka ayiwa Turki walima min bɔra Dubai k'a ta ka taa d'i ma wala sɔgɔ man ja ɔrɔbu démarié a n'a maɲɔgɔlɔ bɛɛ e ko waati ma dafa sa waati dafara an bɛ taa juma la wajibate juma nata waati sera i k'a dɔn ayiwa min ye sa ye ale kɔni b'ara ka fusufusu Bamakɔ kabini kununko fo bi sa kɔni a ma kɔtigɛ a b'ala ka furu Ala k'a kɛ ji ɲuman ye wajibate i k'a dɔn jamana ka se ka lafiya sɔrɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ a b'a de ko jibi n'anw wulila sisan min y'an balima bɔbɔw ye olu ka jɛmukaw b'o sigi n'olu wulila a mɛ jakite ni moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'o maa dun su na nɛgɛ ɲɛ 20 sa i bɛ kɛ nin kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 burapele ale n'a jɛɲɔgɔnw u bɛ n'u sɔn ni da farikolo
kɔnɛ jɛ kan wajaba tɛ e ni ne ni ala sɔnna ma ntɛnɛn nata an bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnbɛkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali wa salam